Maliens, M5 RFP, comité stratégique, a eu réunion Badoké Bi. Aux réunions Konanala, a eu décision Baudota pour que Yelema, Malikura, Maliens, y ait mouvement que juin Kalo, faux ou tout Kalo 2020. M5 comité stratégique quoi boubla table sans fait tourner parce que anye bimi na bi yelema te ka dokola ko mimbeke korale au début c'est nabi chaque jour qui passe a prévu John Bedi Malioma ko dia minkera 18 août 2020 Malio nyana yelema de do ko fangande yelema kato bolower aboras bolower la kato kata bolower la mais changement te kawalia odkama comité stratégique quoi bena mobilisation be modordo appel lancé Malion bema ka wele kam blakata Malion bema ka to Mali kono ani Mali koka be ki remobiliser pour que yelema Malikura o kasega sigi tous les patriotes ou ku remobiliser IBM5 là-haut avant le 18 août ITM5 là-haut bibina Mali menacé l'Indo. Et ambe mini bi fins nani ali duru ode kanga walia pour que Malien kadon ko yelema besena mogo minu ye Malien fara juillet kalo tani kele tani fla Bamako ani minu ye mogo fara sikaso force spéciale antiterroriste fan fait la fait pour que fangan kana yelema au kiri M5 est plainti bla kabini jue kalo mugani fla o kiri akanga ke aflana M5 ko pour que Malikura ka se ka sigi Malien ye fait minini korale o kanga walia accord d'Alger Malien beyani ibe pour opposition là ite opposition là ka fanganto sena beko accord en kanga laje yelema ka dola pour que Mali intégrité souveraineté Mali drapeau ka se yorobela l'unité nationale Mali ka ke jamana kele o ka se ka walia anyebe mina sisa mimbe ka ke bi an jorolendo an bado na tara ni siraka Mali tlali mo se ka bali ala dorom se ka wala donc Mali nga wuli kijo fute so Mali katla kadraga munde fotuguni injustice mimbe senabi kabi mohoka parce que fangam biboro marfa biboro o kadabla katla ka foko Malien willa parce que élection ku nganamura mimbe senabi a jelendo fait mimbe ka préparer au élection démocratique ou beka code la dron pour que kana fanga ngana muka élection ngana muka fanga ndi mogo mima ou sugandi ka ba anse ka soma odi kama partout be kuka organe kelen sigi mimbe élection organisée au fana banga revendication là donc wele bena blaka ta Malion be qui mobilisé et anga soldat sous ou kumbesa au front kele minauti duma dominiti duma jite duma dore hay nu sara ku sutura or sika ke jeleya kon donc wari mi ngaramura 1230 milliards bakele milliard kemefla milliard bisaba o fana kuma tesena donc M5 bena Malion mobilisé pour ce Malikura ka se kadjo élection nyanama ka ke sakake corruption minkara l'armée wari minchuena nyeka se ka do ala et mogo minu sara mobiliser ou ka mobiliser pour que cri accès kake injustice mimbe ka mogo toro sisa ou ka dabla donc Malikura aye keleke ka minini anyo to anye tola donc Malion bebe welelendo et M5 bena bewele beka wuli kijo na ma wuli kanjo mo shitina Malidla parti politique tadla transition tadla ou ye sente minsi ko de bena bla assemblée place là M5 ko fo ka chika boy parce que c'est que Malien représenté
à tes cercles représentés, à tes régions représentées, à tes partis politiques représentés, à tes syndicats représentés, à tes mogoshi représentés. Donc en ce cas où quand la charia voté que nous couvrons Malion Togola. Donc comment bas minimum M5 fait au déni, quand Malion bévelé et qu'on M5 la corrélé ou bien Itala, Bekaouli qui dit ça pour obtenir le changement. Hakato Bala Salé ala Mohamed. Mbena Aïga Chanel Barkante Harkouer Bor Chenara. M5 comité stratégique on a margo beri fote. Hayaka harandi marga ora. Ngati haya hinzawali tachi barano kan M5 kaka chia malien shi mobiliser ko